a filɛbagaw foli ne tanu bɛ ka taa kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka biyana fo aw sigiyɔrɔ la ka dajiro la ka fɔ bɛ ka Mali kunnafoni point net TV de lajɛ ni wagati in na an bɛ jamukan min kɛnɛ kɔnɔ o de ye dankɔrɔba kɛnɛ ye dankɔrɔba kɛnɛ ye kɛnɛ ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u sɔnna ka baara kɛ n'u sɔnna dɔ kɛ ma u bolodengonin ta n'a m'u nɛgɛ dusukolo bɛ maa o maa la n'i ye dɔ kɛla i ye dankɔrɔba dɔ ye donc bi kɛnɛ kɔnɔ ani dankɔrɔba dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa dankɔrɔba ko don ne kɔni n tɛna se ka bɛrɛ fɔ a tigilamɔgɔ kan dɛ ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo bi o de ye Musa Sanogo ye an bɛna baro tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔn k'a fɔ cogoya min na a nana musique kɔnɔ Musa yɛrɛ ye jɔn ye hakilina jumɛn b'a la hamina jumɛn b'a la a bɛ fɛ a ka diɲɛlatigɛ ka kɛ cogo di an bɛna o baro kɛ bi o tuma na an b'a fɔ ɲɛna kɔkɔ bisimila dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ ça va ça va kore basi foyi t'i la alhamdulillah basi tɛ ala kana basi kɛ an si la mina rabi an ye wele ka na an ka baro kɛ an ka kɛnɛ kɔnɔ an bɛ fɛ k'a dɔn fɔlɔ Musa yɛrɛ ye jɔn ye Musa bɔra jɔni na bon mi lamɛnbaga bɛɛ fo ani lajɛbaga bɛɛ lajɛlen donc ani kanubagaw bɛɛ donc ne Musa bɔra Siselakaw de la ani Wataralakaw ani Sanogolakaw tabarikala o diyara n ye Musa bange dugu ye dugu jumɛn ye Musa ye malien ye wa Musa tɛ malien ye bon Musa ye malien bon n fa dugu o ye Sikaso ye mais n sɔrɔla Bamako yan o tuma Musa ye sɛnɛfɔ de yan awɔ ok Musa ni diyara n ye kosɛbɛ an bɛ fɛ k'a dɔn i bɛ baara sugu min kɛ art kɔnɔ i ye dɔnkilidala ye ou bien i ye fɔlikɛla ye bon ne ye dɔnkilidala ye i bɛ dɔnkili sugu jumɛn da bon n bɛ rap mandeng de kɛ rap mandeng ayiwa ne ko rap mandeng ni rapu tɔ ninnu tɛ kelen ye bon rapu sugu ka ca a suguya ka ca tabarikala bon ne bɛ mandeng kɛ conscient de don bon n'i y'a mɛn mandeng dɔrɔn conscient de don ayiwa komi an b'a kɔnɔ sa o an n'a bɛɛ ɲɛjɔ ka taa fɛ Musa nana rap kɔnɔ cogo di bon ne nacogo rap la n grand frère tun bɛ dɔnkili da Omar Koyita yɛrɛ de y'olu produit u ye album kɛ bon an tun bɛ t'olu nɔfɛ u ka concert kɛ yɔrɔ la ani top kɛ yɔrɔ la et puis n tun bɛ musique lamɛn kojugu n tun bɛ Dieu donné ka émission lamɛn kosɛbɛ yɛrɛ voilà d'accord ne ye rap kanu ten tɔ de mais yanni ka don art kɔnɔ i tun bɛ kalan na ou bien bon n ye dɔɔnin kɛ kalan na kalan jɔra ou bien a bɛ ka continuer non kalan jɔra a mɛnna n ma taa yɔrɔ jan bon a ma nɔgɔn quoi komi e yɛrɛ y'i nacogo fɔ cogo donc kelen de don o n'a ɲɔgɔnna ninnu fana de an ka kalan jɔ quoi d'accord Musa i ka baara daminɛ ni bi cɛ a bɛ wagati joli bɔ bon a bɛ san 17 ɲɔgɔn bɔ san 17 ɲɔgɔn o san 17 kɔnɔ i ka cassette dɔ bɔ bon tiɲɛna a ma cassette bɔ fɔlɔ ma cassette bɔ cassette bɔbaliya sɔrɔla mun fɛ wa ka di n ye ka cassette bɔ mais n mago bɛ dɛmɛbaga min na n m'o de sɔrɔ mais dɔnkiliw b'i bolo minnu bɛ cassette bɔ wa awɔ dɔnkiliw bɛ n bolo dɔnkili labɛnnenw b'i bolo min bɛ se ka cassette bɔ n'e ko k'e bɛna cassette bɔ sisan e ka laɲini ye titre joli bon 12 morceaux wow Musa baara daminɛ ni bi cɛ est-ce que i ye voyage dɔw kɛ soit ni mɔgɔ dɔw ye baara kɛ oui bon n ye voyage dɔw kɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bon Mali kɔnɔ yan ok tabarikala donc welekan jumɛn b'i bolo dɛmɛbaga ko la fɔlɔ yanni an ka tɛmɛ o yɔrɔ kan bon ne yɛrɛ mago bɛ dɛmɛbaga min na an ka musique kɔnɔ o ye studio ko de ne sera ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛ ne dɛmɛ ka n ka son dilan ye ka n ka clipw kɛ donc ne mago b'o de la tabarikala d'accord Musa yanni an ka tɛmɛ i yɛrɛ ko k'i bɛ genre mandeng de kɛ donc an b'a lajɛ an ka morceau kelen an k'o lajɛ an k'a dɔn ko nin ye Musa yɛrɛ n'a k'a ye Mali kɔnɔ
an b'i bolo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayiwa. Donc anga ko be yɛlɛma de jama ko be yɛlɛma de ni mɔgɔ tun bɛ to i cogo la mɔgɔ kun tɛ bɔ denniya la n ko denniya ye bana jugu ye fili jugu denniya ye bana jugu ye fili jugu denniya ye fili jugu ye o denniya ye bana jugu ye o denniya ye fili jugu ye o don dɔ la cɛni wulila k'a bɛ fɛ ka taa ɲɛ jugu de wulilen filɛ ko fu ka mangoya an mana don koko la jugu bɛ o tiɲɛ an mana don teriya min na jugu bɛ o tiɲɛ an mana don barada min na jugu bɛ o tiɲɛ cɛ ni kɔ a bɛ jago kɛ jugu ye o tiɲɛ cɛ ni kɔ a bɛ muso furu jugu ye o tiɲɛ se min b'i ye o kɛ se min bɛ ala ye ala b'o kɛ se min b'i ye ala y'o kɛ kamanagan min b'aw na bi ye o jɔyɔrɔ min b'aw na bi ye miiri jugu min b'aw na bi ye n'a ma sa hana balo hali n'a bɛ ɲani ɲani saya cɛ n'a ma sa ni ma masa n'a ma sa ni ma masa i kungo ti ban. Ni mama sa i kungo ti ban là c'est vrai. Mais Musa kana o bila fɔlɔ o kɔrɔ tan dɔɔni an k'o lajɛ ni an si man tɔgɔ. Bon dɔw b'a fɔ a ma ko yabara. Donc an sinafo fɛ an b'a fɔ ko cicagara. Cicagara. O ye sinafakan ye. Voilà. Mais Musa ne ɲɛ b'a la i yɛrɛ ɲɔgɔnna yabara o de dɔnnen don Bamakɔkaw fɛ o b'i bolo filen fana bɛ ka fɔ kɛrɛfɛ mais e ka base ye jumɛn i bɛ jouer base jumɛn ka instrument na. Bon ne bɛ instrument bɛɛ kɛ. I bɛ jouer a bɛɛ kan. Ne bɛ jouer a bɛɛ kan. Waaw. I komi ne de se b'an ye ne ka nɔgɔ a ma. Donc an b'a gɛlɛya an y'a kɛ nin de. I y'a kɛ nin ye yalasa u bɛ sin k'a ko timiya ten. Voilà. Tabarikala o diyara an ye an bɛ foli di ka filenfɔla yɛrɛ ma ale tɔgɔ Ousmane Jara. Ok a Jara. Si je me trompe pas Sanogo c'est Traoré. Oh et puis yara dɛ ayiwa ok Musa an bɛ segin ka na an ka jamukan kɛnɛ kɔnɔ ko mugudon tɛ bara fɔ sa maintenant est-ce que i ye dɔnkilini dɔw bɔ k'u bila a bɛ f'o ma ko single ou bien ko jumɛn komi anw tɛ i bɛ dɔnkili minnu dilan k'a bila u b'olu wele cogo di. Bon i y'a fɔ cogo min na o de don. Kelen de don. Voilà o dɔnkili dɔw b'i bolo dɔnkili dɔw dilannen b'i bolo ka bila ka sɔrɔ a ma fara ɲɔgɔn kan ka kɛ album ye. Awɔ o bɛ n bolo. Mais bi ni mɔgɔ min ko Musa ka taa concert kɛ i bɛ se ka concert kɛ kelen. Bon n bɛ se k'a kɛ mais n bɛ yɔrɔ min na sisan n mago bɛ dɔɔni mun na n yɛrɛ mago bɛ dɔɔni mun na n ma dɔn ten donc n yɛrɛ ti carré an yɛrɛ kelen k'a fɔ ko n bɛ concert organiser. O ye mɔgɔw ka dɔnni i lako dɔnni o sira fɛ ye. Voilà. Musa baara in kɔnɔ i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ ka daminɛ début la fo kana se bi ma. Ka ca kojugu. Ka ca. Gɛlɛya caman. Gɛlɛya caman studio ko position b'a la. Ne yɛrɛ filɛ ne ye son bɔ studio caman de la. Bon i ni mun b'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ tagalen ɲɛfɛ ko wɛrɛw bɛna don a kɔrɔ. Donc o de ye ne ka studio kɛ caya. Donc ni mun y'a kɔnɔna diya n ye wagati min na n bɛ baara kɛ n'o tigi ye. Voilà. D'accord. Mais i ko k'i ye gɛlɛya caman sɔrɔ baara in kɔnɔ a base ba ye studio kow de ye. Mais sisan nɔ i filɛ yɔrɔ min na
nɔgɔya dɔw b'a kan parce que baara o baara ni gɛlɛya donna la nɔgɔya bɛ sɔrɔ i ye nɔgɔya dɔw sɔrɔ o soit hali sisan i bɛ gɛlɛya kɔnɔ bon n bɛ yɔrɔ min na sisan depuis ni jalen ɲɔgɔn dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ alhamdulilayi fɔ Manjana ɲɛ bɛ petini na n bɛ kuku k'a ye ne ka petini don n bɛ kuku k'a ye donc an bɛ Jal fo ala ka a ɲɔgɔn caya ala ka a ɲɔgɔn caya Musa kunungo dɔnkilida tagabolo par exemple i yɛrɛ bɛ genre min kɛ a tagabolo kunu ani bi bon yɛlɛmaba donna la i n'a fɔ fɔlɔ tɔgɔ duman tun tɛ rappeur la mais o bɛɛ n'a ta u tun ka dɔnkili dacogo ka ni sisan ta ye parce que rappeur yɛrɛ ye messagère de ka ci ka na se fɛn minnu t'i bɛn k'olu fɔ fɛn minnu bɛ ka kɛ n'a ma ɲi k'olu ka dabila arapu dabɔra o de kama mais sisan yɛlɛma caman donna la musique sisanama yɛrɛ donc n bɛna don minnu gasi la o ka yafa n ma quoi sisan bɛɛ b'i ka i jogow de fɔ musique kɔnɔ n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ ya donc ne kɔni bolo i kan ka mɔgɔ minnu ladi e bɛ nin kɛ e bɛ nin kɛ o tɛ se k'o tigi ladi quoi n'a ma kɛ sababu ye k'a bilasira jugu kan a tɛna se k'a bɔ kojugu la o de ye yɛlɛma bɛ sisan musique ni fɔlɔ ta cɛ. D'accord sisan nɔ bilasiralikan jumɛn b'i bolo ka di i ka génération ni dɔgɔninw ma bon ne kɔni bɛ se ka ladilikan min f'i ye u ka sabali parce que diɲɛlatigɛ in wagati kunkurunin de don quoi donc an k'an jija an k'a kɛ ka ɲɛ denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ i bɛ se ka musique kɛ ka sɔrɔ i m'i yɛrɛ tiɲɛ quoi voilà bon ne y'a lakɔlɔsi sisan musique ninnu tiɲɛ yɛrɛ la a yɛlɛmana kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ donc an ka sabali an bɛ se ka ladilikan min d'an dɔgɔninw ma donc an k'o kɛ o ka fisa an k'an dɔgɔninw bilasira jugu quoi. Ok Musa dɔnkili duman dɔ b'i bolo i bɛ se ka min d'an ye min tɛ an ye min lamɛn sisan nɔ ye awɔ dɔw bɛ yen ok dɔnkili duman kelen d'an ye an dɔn n'o ye an kun di hamalidenw an kunnaw kan di hamalidenw siran ti saya sa o cɛ farinya ti saya sa u donna an kunnaw kan u cɛ ko jigi t'anw na ka hɔrɔnyaw minanw na u donna an kunnaw kan u cɛ ko jigi t'anw na ka dannayaw minanw na u donna kunnaw kan u cɛ ko jigi t'anw na kan danbew minanw na ngo jigi b'anw na hey ngo cɛbakɔrɔ bɛ taama i kaburu kan don o don saya ni balo ni bɛɛ ka kan hɔrɔn de ka muɲu ka sabali o tɛ fugariya ye o nka kodɔnbali ye ko ye wi an k'o ko ye faneni baneni o tɛ cɛkisɛya ye o hɛrɛbɛliya bingani ma ni ɲɔgɔn ye ka faso ci ka fasodenw tɔɲɔ hɔrɔnya bɛ min ka tiriki tɔrɔkɔ kɛ ka faso jɔ ni hɔrɔnya ye ka baara ka n bolo wuli ni maliyenya ye an kun di hamalidenw an kunnaw kan di hamalidenw siran ti saya sa o cɛ farinya ti saya sa u donna kunnaw kan u cɛ ko jigi t'anw na ka hɔrɔnyaw minanw na u donna kunnaw kan u cɛ ko jigi t'anw na ka dannayaw minanw na u donna kunnaw kan u cɛ ko jigi t'anw na ka danbew minanw na ngo jigi b'aw na ala ka jigiyaw ma fan vraiment jigi banna parce que mɔgɔninfin mana kɛ cogo cogo n'i jigi kɛ ala ye dɔrɔn ko bɛɛ lajɛlen bɛ sira sɔrɔ ale de bɛ se ka jigi d'i ma a la seconde a b'a minɛ la ok Musa an bɛ an ka jamukan kɛnɛ kɔnɔ i ka habillement an bɛna basé o de kan sisan habillement tu es bien habillé nin ye habillement jumɛn ye fɔlɔ Mali ta don wa ou bien ou bien yɛrɛ de ye ni imaginer voilà bon komi yɛrɛ ye tailleur de ya voilà bon cɛ i ma kɔn k'o fɔ n ye bon a ka di ka fini kɛ cogo min na donc mana min imaginer b'a kalan mun cɛ ka ɲi m'o don n yɛrɛ la quoi a bɛ donc i b'i yɛrɛ de pari fɔlɔ
mɔgɔ tɔw bɛ sɔrɔ ka na voilà bon ni minnu nana m'o pari n'est-ce pas voilà kumana kuma y'an sɔrɔ yen nɔ sinon tu es bien habillé fini ɲɛna kalancogo ɲɛna Musa dumuni sugu jumɛn ka di bon basi de ka di ne kosɛbɛ ya basi kelen oui ha a ɲugulama wa bon basi sugu bɛɛ de ka di ne a kɔni ka dilan ka ɲɛ dɔrɔn voilà ka sigi Musa kɔrɔ bara bani a yɛrɛ bɛ k'a daji mugan ni yɔrɔnin na Musa mun de bɛ yen nɔ ko man di ye art kɔnɔ bon o ye janfa de janfa de man di ne ko a tɛ fɔ de ma tubabukan na ko trahison o man di ye man di n fana kalanna koyi tiɲɛna n fana kalanna ok fɛn jumɛn ka di ye parce que ni goyanɲɛ ko bɔra yɔrɔ min na diyanɲɛ ko dɔ min na o fɛn min ka di ne ye ka kelen de f'i ye wa ka fila de f'i ye bon e ka dɔ fana ye ta bon ne kɔni bɛ yɔrɔ min na diinɛ ka di ne kosɛbɛ nka diinɛ ka di n ye kosɛbɛ diinɛ jumɛn bon Mamadu diinɛ ka di n ye kosɛbɛ tabarikala bɛɛ n'i ka diinɛ don o de la n y'i ɲininka n ko jumɛn ala ka ko jidi Musa fanu ye fɛn dɔ fɔ ko Musa ni musow ka di dɛ e o juge cogo di kini musow ka di n'i taara concert kɛyɔrɔw la i mana tigɛ playback kɛyɔrɔw la ko surtout i ka atelier kɔnɔ oui bon o ye tiɲɛ parce que cɛ ni musow tagalan yɛrɛ de ye ɲɔgɔn ye mais n'i b'i ka diinɛ dɔn ka ban donc ne bolo o ti foyi cɛ ni musow cɛla la tabarikala ok Musa jamukan b'a fɛ ka se a kuncɛ wagati la i yɛrɛ b'a kun bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ mɔgɔninfin mana kɛ cogo cogo rêve dɔ bɛ sɔrɔ i la i ka baara kɔnɔ i ka rêve jo ye jumɛn ye sini ma sinikɛnɛ i bɛna se ka mun kɛ ka bila sini ɲɛsigi ye Mali tɔgɔ la ou soit i denw tɔgɔ la i ko bɛ se k'a ye ko nin ye Musa tɛmɛsira ye bon ne yɛrɛ kɔni mago bɛ mun na fɔlɔ ka di ne ye n denw ni dɔgɔninw u ka sira ɲuman de ta fɔlɔ bon ne kɔni o de se bɛ ne ye ko fɔ n ka dɔnkili kɔnɔ k'u bila sira ɲuman kan fɔlɔ sinon se kɔni tɛ ne fɔlɔ ka fɔ n bɛ na nin de kɛ ka nin bila ninnu ɲɛ se tɛ ne mun bɛ ne bolo dɔrɔn ladilikan de n'Ala y'a se k'i ye dun bon ni Ala y'a se ma tɛ Ala bɔ fan dɔn dɛ voilà bon ni Ala y'a se kɛ n'Ala y'a hakili ɲuman d'i ma ka sɔrɔ n bɛ chemin min kan a ka di n ye ka ko caman kɛ Musa bɛ kalanni kɛ a bɛ dɔnkilida kɛ u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ bon madala n'u bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ kosɛbɛ mais souvent mɔgɔninfin tɛ se k'i sagona k'o bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ dɔw to yen ka dɔw kɛ i bɛ dɔ bila ka sɔrɔ ka dɔ ta voilà folikan laban jumɛn b'i bolo bon o kelen de don donc n bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ani kanubagaw ani dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ donc n bɛ Jali fo n bɛ Basinali Tarawele fo n bɛ n teriw bɛɛ lajɛlen fo ani kanubagaw bɛɛ ani n terikɛ yɛrɛ Usumani donc n b'ale fɛnɛ fo k'a jara voilà an b'a fɛ Usumani ɲɛna vraiment k'a fɛnɛ merci Usumani folikan jumɛn b'i fɛnɛ bolo foli lase lamɛnbaga jama bɛɛ ma kuma ka gɛlɛn ma t'a dɔn kuma cogo donc foli lase an kanubaga bɛɛ ma mɔgɔ i mana kɛ cogo cogo i t'i diya bɛɛ wa i tɛ se ka goya bɛɛ fɛnɛ n'an diyara mɔgɔ o mɔgɔ ye fɛnɛ n b'a fɔ Ala ka kanu to Ala ka hakili ɲuman d'an ma amina amina yarabi ok Musa an b'a fɔ i ye k'i merci i ka nali diyara n ye i Sanogo an bɛ i kanubaga bɛɛ lajɛlen fo kanubagaw ni kun y'an ye Dankɔrɔba kɛnɛ kɔnɔ ni masa in ma y'a jɔyɔ jɔ an na don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ wɛrɛ kan an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw k'an bɛn